actuellement média filɛbagaw an bɛ foli di bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan su bi Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi an bɛ an karamɔgɔ a n'an fakɛ ani an jigi sɛbɛ yɔrɔ n'o ye Jisunutu Banikana ye a ka émission tɛmɛnen kɔfɛ 2020 ne hakili la nin y'a san 5 ani dɔɔni dafalen ye k'a fɔ ko don o don k'a sigi an ka kuma émission na o mɔgɔ tɛ hali bi mun ye sayɛlɛma don ye bi an ye sɛgɛn min kɛ walasa an n'a bɛ se ka sigi ka kuma a kɛ Ala ɲɛna nka an kɔni bɛ foli d'a ma ka foli d'a ka kalandenw ma foli d'a ka denbaya bɛɛ ma karamɔgɔ Banikana an b'i ka sayɛlɛma kɛnɛ kan bi janvier kalo tile fɔlɔ 2026 kɔnɔ n bɛ fɛ i ka foli ni tanu di filɛbagaw ma ani nabaga bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ nana sayɛlɛma ko nin na yanni an ka don ɲininkaliw kɔnɔna la i kan dɛ dansɔgɔ ani ko bi kuma o ye wajibi ye ko an tɛ réseau la kuma fɛ n tɛ neti kan n tɛ réseau faasi kan n ka du kɔnɔ yan wifi 2 de bɛ ne ka so yan nka n'i mago bɛ na i bɛ crédit de sa k'an wele nka bi nisɔndiyalen don kosɛbɛ sayɛlɛma in filɛ cɛ min b'a kɛnɛ kan bi muso min b'a kɛnɛ kan bi mu jigi bɛ cɛ gwɛlɛ minnu ka Mali kɔnɔ o caman bɛ kɛnɛ kan yan bi dɛ o tɛ ban ni ka dɔnni ye o tɛ ban ni ka setigiya ye o ye kanu de ye mun bɛ yan bi miliyari b'olu bolo nka o nana ne ban ni kanu de kan o tuma maa ma bɛ Mali la yan maa ma y'i se yɛrɛ se yan ne ban ni min bɛɛ fo min ma min natɔ sɔrɔ o kana o segintɔ sɔrɔ ne b'a ɲini Ala fɛ ne y'a saraka min mɔ a misiw a baw a sagaw a ɲɔgɔnbɛw Ala k'u minɛ ban ni yɛrɛ ma Ala k'u minɛ banni ka du ma Ala k'u minɛ Lafiyabugu commune 4 sigida ma Ala k'a minɛ Bamakɔ bɛɛ ma Ala k'a minɛ Farafinna bɛɛ ma banni kanu bɛ maa ma yɔrɔ Ala ka saraka in minɛ o ma banni kanu tɛ maa ma yɔrɔ Ala ka saraka in minɛ o ma an ka jamana min bɛ yan an bɛ jamana ɲɛmaaw fo Ala ka si d'u ma Ala ka kɛnɛya d'u ma u bɛ baara min na Ala k'u faga se an b'a ɲini Ala fɛ ani san wɛrɛ ɲɛma o k'a sɔrɔ kɛlɛ banna k'a sɔrɔ bɛɛ lafiyara an b'o ɲini Ala fɛ taara wɛrɛ tɛw na dɛ maa dɔw bɛ olu bɛ wuli ka boli ka visa ɲini ka taa anw bɛ Mali la yan an wolola yan an bɛ sa yan taayɔrɔ foyi t'an na o tuma an b'an ka ɲɛmaaw fo u bɛ timinadiya ni gɛlɛya min kɔnɔ sababu de bɛ Ala bolo Ala ka gɛlɛya in ban Ala k'u kisi kɛlɛ in kɔ lakalisi Ala k'a da an ka ɲɛmaaw ma Ala k'a da an yɛrɛw ma sababu o sababu bɛ kɛlɛ in ban an t'o dɔn Ala Taala de b'o dɔn Ala ka kɛlɛ in ban Ala k'a ni surasi ninnu Ala k'a n'u kisi kira k'a n'u kisi Ala k'u sɔn kira k'u sɔn min bɛ n fɛ sayɛlɛma in na sankura ye hɛrɛ dubabu kelen dɔ k'a don bɛɛ lajɛlen ye maa ma bɛ yen ko banni kanu b'i yɔrɔ i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la Ala ka sa i ɲɛ i la Ala ka sa i ɲɛ i la i ye maa qualité o qualité ye Ala ka sa i ɲɛ i la i bɛ farajɛ la Ala ka sa i ɲɛ i la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka denmisɛnnin minnu bɛ tunga fɛ bɛɛ y'i seko kɛ maa bɛɛ tɛ se ka maa kelen sɔn dɛ nka maa kelen bolotulu tɛ sama mɔ denmisɛnnin fɛn fɛn bɛ tunga fɛ ko ne b'i dɔn n t'i dɔn du yɛrɛ y'a ne wele ka ne sɔn k'a sɔrɔ n t'u dɔn k'a sɔrɔ m'u ye yɛrɛ o ye kanu ye ba an b'o min fɔ Ala ka kanu to minnu bɛ tɔgɔ fɛ papier tɛ minnu bolo Ala k'u ka papier nɔgɔya papier ko bɛ minnu na Ala ka bɛɛ ka papier ko nɔgɔya minnu bɛ nafolo ko la taamaden fɛn fɛn a bɛɛ bɛ taa nafolo ɲini Mali de ye Ala ka miliyari d'a bɛɛ ma a bɛɛ ɲuman dara cogo min cɛ ni muso Ala ka segin n'a bɛɛ ɲuman ye de an ta ni walitaw Ala k'u bɛɛ sɔn kuma min b'an bolo sayɛlɛma in na o dubaw ye nin ye karamɔgɔ Bani diyara ye kosɛbɛ hakɛ to i ka micro tɛ bolo ɲininkali damadɔ bɛ yan n bɛ fɛ k'o tɛnku sayɛlɛma ɲininkali kɔfɛ n'o ye i yɛrɛ bɔra k'a fɔ kuma na sisan Mali soma kankaran caman bɛ yen minnu yɛrɛ gɔnifɔ kɛnɛ la sɔrɔ wa minnu fana bɛ sayɛlɛma kɛnɛ in kan hali sisan donc o bɛɛ ye e Bani yɛrɛ ka bonya ye ani makama min b'i ka somaya yɛrɛ kɔnɔna la fo ka taa se mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko ni ɲɛmɔgɔ bɛ ɲini somaw la Mali la yan walima Bamakɔ yan ko a ɲɛmɔgɔya kan ka di e ma karamɔgɔ Bani dɔɔni kɔnɔna la i ye ni bonya ni karama i y'a sɔrɔ cogo di bon dɔɔni kuma an tɛ don o kɔnɔ kosɛbɛ an karamɔgɔw bɛ yen dɔɔni bɛ so kɔnɔ dɔɔni tɛ kɛnɛma kuma ye mɔgɔ bɛ min fɔ Bani yɛrɛ kan o b'a ɲɛ a tɛ se Bani yɛrɛ k'i yɛrɛ lakali bilen mɔgɔ bɛ min fɔ o b'a ɲɛ n bɛ dan ye ayiwa baasi t'a la karamɔgɔ Bani o ye tiɲɛ ye mais a ka d'an ye bi kunkolotigi ka ca jamana in kɔnɔ yan nɔ
walima basitigiw ka ca nka mɔgɔ min bɛ basiko kɛ a tilennenya sira fɛ k'a sɔrɔ a ma tana tiɲɛ mɔgɔ ma jigin a la ani client a tɔgɔ ma tiɲɛ client fɛ foyi foyi karamɔgɔ Bani o dɔ ye e ye somaya kɔnɔna la e fana bɛ se ka ladilikan jumɛn di soma denmisɛnninw ma bi walasa ka Mali to ni bonya kɔnɔ ani ni kunnawolo kɔnɔ i n'a fɔ e y'a kɛ cogo min na. O kuma ka gɛlɛn dɔɔni. Dansɔgɔ. Maa bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ kala o. Wa ni bɛɛ y'i yɛrɛ kala. An b'a ɲini Ala de fɛ Ala ka hakili ɲuman di. Wali wari kɔni mina k'a dun ten. Somaya o baara o baara la o tɛ ko ɲuman ye dɛ. Mais ma ne bila yan ne bɛ yan ne bɛ san 30 bɔ yan. Don o don su fɛ i bɛ jama sɔrɔ yan tile fɛ i bɛ jama sɔrɔ yan. I mana baara di ne ma a kɛbaa ye ne ye dɛ nka a minɛbaa ye Ala ye. N'o tɛ i m'a fɔ ko Bani misi 1000 n'i y'o wari di m'o san i ko n ka ba 1000 i m'o wari di m'o san i m'a min di yan ko n k'o dun m'o dun ne yɛrɛ baara 100 bɛɛ fɛ an b'a kɛ de ni mago ɲana basiw bɛɛ ne fɛ yan san 100 ani kɔ tɛmɛna o nka n'a tɛ se basiko yɔrɔ ma n kɔni b'a ɲini Ala fɛ denmisɛnninw k'u cɛsiri Mali kɔnɔ yan denmisɛnninw k'u cɛsiri sa de bɛna k'a kɔ to nkɔmi ye an b'a ɲini denmisɛnninw fɛ minnu bɛ somaya la o minnu tɛ somaya la o minnu bɛ baara o baara hali lakɔli sira fɛ denmisɛnnin bɛɛ k'i cɛsiri siniɲɛsigi tɛ farafin bolo n'a denw tɛ i sago Ala sago karamɔgɔ Bani n diyara n ye kosɛbɛ bi somaya kɔnɔna la halisa an bɛ yan i bɛ to k'i disi gosi ni fɛn dɔ ye k'a fɔ ko e Bani tiɲɛ tiɲɛ na se b'i ye somaya kɔnɔ wa ne hakili b'a la gɔnifɔ kɛnɛ dɔ kan i ko e san 20 ni kɔ kɛ somaya la ka sɔrɔ i tɛ boli sɔn donc e ye dalu sɔrɔ cogo la e ye dɔnni sɛbɛlamaw sɔrɔ cogo la ka sɔrɔ a ma kɛ ni basitigiya ye n bɛ fɛ i ka segin ka don kuma in kɔnɔna la yala o nafolo baara ninnu walima o setigiya dɔnni kɔnɔna la yala o fana ni dɔnni jɔsen dɔ ye e bolo wa. olu si tɛ micro la kuma olu dɔnni bɛ so kɔnɔ. Kanɛ. Dɔnni bɛ so kɔnɔ. ko dɔnni jujɔnjugu n'a ka di n ye n b'o fɔ nka dɔnni bɛ so kɔnɔ ko ne y'a san 10 ani 7 san 18 kɛ ne ma woro ci basi la ma fɛn fɛn fɔ Ala bɛ sɔn a ma o ye ko wɛrɛ ye nka dɔnni bɛ so kɔnɔ an ka dan ye. nka maa maa ye mɔgɔ caman de bɛ na u b'a fɔ ko nafolo baara ko u b'u senna sumaya dɔɔni ka sababu kɛ dɔnnibaga caman y'u ka wari dun karamɔgɔ Bani n bɛ fɛ i ka jigi sigi kuma fɔ mɔgɔw ye u k'a dɔn hali ni e yɛrɛ tɛ nka nafolo baara tɔ bɛ jamana in kɔnɔ yan nɔ mun bɛ se ka kɛ parce que ne bɛ se ka dɔw garanti ne kumana bɛ i n'a fɔ k'o ye filomaniya ye walima o ye ko wɛrɛ ye n bɛ fɛ i yɛrɛ ka kuma bi maliyɛndenw fɛ walima farafindenw fɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko dɔnni tɔ bɛ yen jamana in kɔnɔ bi nafoloko sira fɛ o walima ko wɛrɛ sira fɛ n bɛ fɛ i k'o hakilisigi kuma de fɔ bi maliyɛnden bɛɛ tɔgɔ la. ale bi dɔnni bɛ so kɔnɔ dɔnni tɛ ban ni dɔnni banna don min diɲɛ bɛ wuli e ka fini jɛma ta sisan k'a don gala la kɛ a tɛ kɛ fini jɛma ye bilen dɛ dɔnnikɛla n'i nana ni mun y'a kɛ n'a ɲana olu bɛ taa min fɔ o bɛ ne ɲa o ne bɛ bagan min faa yan sa kɔnɔ yan hali ɲɔgɔn bɛ ne bɛ ɲɔgɔn bɛ min faa yan sa kɔnɔ yan sigiɲɔgɔn b'o dɔn dɛ n'a ti ɲɛ a ti kɛ o nka an k'a kɛ bɛ nin n'an y'a kɛ client yɛrɛ b'a fɔ a tɛ se an k'a lakali la nka an ka sɛgɛsɛgɛliw y'a jira ko ɲɔgɔn bɛ faga o faga k'o ye nafoloko baara dɔ de ye yala o kuma ye tiɲɛ ye wa karamɔgɔ Bani. dɔnni bɛ so kɔnɔ. ayiwa basi t'a la nin diyara n ye kosɛbɛ n bɛ fɛ i ka foli di filɛbagaw ni kanubagaw bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ nana an ka sayɛlɛma na bi janvier kalo in na donc a diyara n ye kosɛbɛ ka Ameriki mɔgɔw de bɛ fo parce que hali a ye minɛ minnu bila ka na di anw ma ne hakili la o minɛnw émission fɔlɔ Ala y'o de don e karamɔgɔ Bani garisɛgɛ la n bɛ fɛ i ka foli d'a ma ka miliyɔn caman don matériel la ka don ale Actuel Media ma donc o foli da tɛ anw dɔrɔn bolo n bɛ fɛ e k'i da fara an kan i ka foli k'a la i ka kuma kuncɛ kuma kɔnɔna la i dansogo ni ko. Mamadi bɛ Ameriki maliyɛn bɛɛ mama ye donso ye i ye soma ye Mamadi bɛ bɛɛ sɔn ne yɛrɛ ka sɛbɛnkolo kelen tɛ bolo nka a bɛ nin sɔn a ma na ni sogo ye a bɛ na sogo di a ka wari d'a kan hali nin sayɛlɛma in na a se ye min ye a y'o ci ka n'o di yan an de bɛ dugawu kɛ a bɛ Ameriki sigi min na Ala ka sigi diya polisiya gɛrɛgɛrɛ Ala k'a kisi maa caman bɛ hɛrɛ sɔrɔ i mago t'i faso la dɛ nka mɔgɔ bɛ faso in na doma kelen tɛ Mali kɔnɔ yan doma tɛ yan ko Mamadi ye min dɔn ko a ka fɛn dɔ t'i kɔnɔ mɔri tɛ yan o donso tɛ yan ko donsokɔrɔba tɛ yan a ye donso dɔn a ka dɔrɔmɛ b'i kɔnɔ a ye mɔri o mɔri dɔn a ye dɔnnikɛla dɔn ko a n'i jɛra Mamadi tɛ taa maa fɛ baara la dɛ Mamadi bɛ taa fɛ ko n ye donso i kanu bɛ na a bɛ t'i sɔn
on a na million damina di aw mo ka deme ami dubabu kae si debi mun ba ala ka sidi ala dew mo ala ka sida na balemo ala ka sida mo teni gore ala ka nanga mali teni tigi yere be kisi teni gore mo ameriki ala ka ke ameriki police benyema ba ami ala dele ala ka ko ama nyini ameriki ubi baloni kasara mununge ala ka taka nya me anyere fe jamana ngono kasara ni balo mi ala ka ndaka nya me ala ka jamana kuna ja ala ka jamana tigi kuna ja ala ka jamana don kuna ja ni sayelema dote mama noko nemo mi segi minga donite editula pmaida doni be sokono doni be sokono misga pma donika amolo ya tena nga doni be sokono asako ala sa sakoti gare me fe iga fulige jamala ni ganda de kandi somo demsonu mu be kalande abulu mabi ani munu be ko do bashiko la don non bebe ki yele ladiw be se tiena be se domaya la besi be bebulo ga bete somae bete doni kelay doni de bi ni dugumo ka ele safe ne ya min ge jama min zoro ani mako kume wari la ka soro ni mako kunte doni na ya ba miliyari be mulu ngani ya doni ke kabani ya doni nyedo hani ma wari nyini le wari be nyini dana ma obina wari dimo hani dale sunana mu be olu jole do ne balo la sa kono ni doni to ka gole ne mi ma do mo do balo nga mu be olu jole do ala sa kono nga ali sa ele ma ne ma fuye mu be ni ya fusa ele ma fuye olu kelebi wari min ni le mo bake nga doni be sokono jama min nana mi jama be fo sa ele ma jama aw yere ka bi suro aw be mali kono mali koka mu bora je fa be fe kana kerengene na mi ko wara musafo naga so izafe ya folo ko wara ka wari apado da safe ka yili do akono ya sa musa kamale sinena na minge sura o kera nya nanga mi beto ko fo sisa amina abike gasi ma haga mi me abi benana ko badinga ko kanundu ko soma seti ku be abi de soma doni kala baw be soma tokoti ku be ngane bi befu ka be wali nyumano jama bami na le flea nunu nana bani kanu de la ala ka saraka mi na bani nu mo ngoni vola munu mea kan ngoni vola fo madu ka de ne madu jera saya de avara dongele bani mamme ko madu ya ni foko ne madu jana ki madu so wa saba wa fla ngom madu ne bi delu de dimo ka korobo ni tiente kana na nyoro sa amanya en ngoni voro bi mikoro dineli madu mo jeliti do anjew kare nga madu ya do ne bi mi fo wilibele do madu ya dana daga ama fefe fone kan na mo yoro yi ato fo de nya fa ngui kana ngalo na na be su tieso ne be ngalo so ne ko alaka lahara so zuma alaka daro nem afara simingo alaka da de na furmuso ani kala de madu kunyi horo ne ni madu jera mena ne ni madu ya ni zaila mange ya ta ani wolongula na de tani wolongula na ala mo ke madu nya afa ne ma wele ne bi noko do de fo madu ta fa pousser da ba ko amina hani ma wara ta ba bo blaka na ne tala o ta na fulutigi ya ide o ye kanui ma jama ba mi vle dingo na war tigi tini zoro wallahi wa tigi ta so ayi wari be ba ni mulo tini nyama soro ni menna na ko ba ni kanu ama nyini ala fe ala ka kaluto ala ku kisi ala ka nyina zake beka sani ala ka ke hera sani ala ka ke soro sani ala ka ke dawla sani ala ka ke kenya sani ala ka ke miliyari soro sani ala ka ke soro sani ala ka bekisi ala ka ngoni vala munu nana ala ka sidumu ayre meja che o che be suro besira ya da befle na ya ami meja befu meja che ana muso ami befu kam mali che ani mali muso ami befu aya bare minge unga bare te ala ko de do se mi ma sita ko doni kala ko ama fota ma ke to te chede doni kala ni sigi nyon de bake ne sigi nyon gan hani kunna lafiya bugu ya sufe ni dola diko ko bina bani nga suti ko jugu kila ba ko bani ngana e manyana mo bini ibla ga soya o da ne sigi yaw
ni jama nan'o rɔ jagoya i nisɔndiyalen i bɛ kuma ko n'o tɛ kuma tɛ n ka fɛn ye dɔnni in kɔni nɔ an b'a fɔ kalandenw ye u k'u cɛsiri ala ka dɔnni sabati aw yɛrɛ minnu bɛ media la a b'a cɛsiri a b'a cɛsiri baara fɛn fɛn bɛ dugukolo kan cɛsiri de b'a taa ɲɛ i ma cɛsiri fɛn fɛn nɔ o tɛ ɲɛ i bolo dɛ an b'a fɔ jamana ɲɛmaaw fana ye u k'u cɛsiri jamana in kan u cɛsiri mɛ dɛ ko ka hali bi u ka dɔ fara a kan an b'u nɔfɛ an bɛ foli k'u la kosɛbɛ min bɛ jamana in kɔnɔ Asumu Goyita n'a ka jama kolonɛli cɛ 5 min b'u mɛn ɲɔgɔn na ani surasi an ka tenitigi yɛrɛ bɛɛ n'an ye tenitigi dɔ fɔ ka dɔ to yen an bɛ nkalon tigɛ tenitigi bɛɛ su ni filɛ olu de bɛ si kɔmɔ na o de bɛ si saw cɛ rɔ o de bɛ si bɔgɔ rɔ o de bɛ si diɲɛ kojugu bɛɛ la u bɛ si yɔrɔ la don min u bɛ sa u bɛ balo o t'o dɔn n'i y'a ye k'an bɛ ni ɲama in kɛ jamana sumalen don dɛ ni marifa bɛ ka ci Bamakɔ yan ni ɲama tɛ kɛ dɛ an bɛ min fɔ an bɛ fili ka da yan ani baraji karamɔgɔ Banikane ni diyara n ye kosɛbɛ donc i sɔnna k'i sigi Actuel Media kan ka kuma bi a diyara n ye Sahel hukumu kɔnɔna la an bɛ bɛɛ fo k'a kalandenw fo Yaku Jawara ani Jisuntu Muluba ani a baarakɛɲɔgɔn a n'a terikɛ hakili la a denkɛ donc an b'a fo k'a dansɔgɔ kan ko depuis so an ɲɛ b'a la a bɛ kɛnɛ kan donc a fana motivé ma an nɔfɛ a bɛ k'an dɛmɛ ni baara in kɔnɔna la karamɔgɔ Bani sɔnna ka kuma nin bɛ dan sigi an ka bi émission na donc aw kan bɛ chaîne Actuel Media sanfɛ ni Ala sɔnna merci beaucoup.